بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Olambade ambe aufo malikono ani malikwakan ninye andoganye anga emission kono nabifo mako Seko ani Donko. Seko ni Donko ye émission min sigilen bɛ lakalani kan ani lakununi kan ka adamaden yɛrɛ bila i yɛrɛ sugu dɔn o minɛn kɔnɔ ani ka taasira yirila taasira min b'a to ni i b'i ka ɲinifɛn fan dɔn. O la an b'an badenw fo minnu bɛ kɔfɛ jamanaw kan n'a bɛ fɔ ko tunkarankew Faransi, Espagne, Amérique, Italie. Malien bi diɲɛ jamana o jamana kan, farafin bi diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ kan, an kanubaga bi diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ, farafina, Europe, Asie, an b'a bɛɛ lajɛlen fo. An b'a fɔ an bɛ Ala ka kaloba min kɔnɔ n'o ye sunkalo ye. Sunkalo Ala ka bato, Ala k'o minɛ an ye. An bɛ min fɛ Ala k'a d'an ma, an bɛ siran min ɲɛ Ala ka an kisi ka bɔ o ma. O la an baden, émission in sigilen bɛ an ka kungo kɔnɔfɛnw kan. Yiri b'o la fo ka taa se dantanfɛn minnu bɛ kungo kɔnɔ min bɛ nafa min ɲɛ ani min bɛ ko min dilan. An ka turabuw b'o la, Ala tɔgɔ sanumanw, Ala tɔgɔ ɲumanw minnu bɛ se ka maaninfin ka ɲɛnɛmaya bɔ cogo dɔ la k'a bila cogo dɔ la min ka di i yɛrɛ ni ye. Olu fana kofɔli o bɛ émission in kɔnɔ. N y'a fɔ n bɛ segin a kan, émission in tɛ émission gansan ye. Faamu dɔ de ye an bila a la, kodɔn dɔ de ye an bila a kɔnɔ. Ka da mun kan, fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ n'a kɛra i komi fɛn in ɲɛda bɛna nɔgɔ, Alahu Taala bɛ mɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn wagatiw ma, mɔgɔ min bɛna ka na fɛn ɲɛda sanuya, ka fɛn tiɲɛ yira buna adamadenw na. O tuma ni tiɲɛ yirala, hakilima minnu bɛ yen n'olu bɛ tiɲɛ ɲini na, n'olu mago bɛ sira jɛlen na, olu b'u ka sira jɛlen dɔn k'an ka taama cogo min, u bɛ taama o taama cogo la. O la bi an y'a kanu ka kuma fɛn fila kan. N y'a fɔ n bɛ segin a kan. Ɲɛnɛmaya sigilen bɛ piyeba fila kan. Kɛnɛya kɔfɛ, ni piyeba fila in ni Alahu Taala ye mɔgɔ min harijigɛ o la, a bɛ fɔ ko e ye diɲɛlatigɛ sɔrɔ kɛnɛya kɔfɛ. O fɔlɔ ye jumɛn ye? Ninkun yɛrɛ ka sɔrɔ o ka kɛnɛ
bana tɛ nintigi la kɛnɛya y'a fɔlɔ ye. A filanan o ye harijɛgɛ ye, o ka sanuya ni sɔrɔ bi kɛ basigi kɔnɔ n'a bi f'o ma ko nafolotigiya. O tuma na kɛnɛya mana sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ, Ala barika la nintigi b'a fɔ ko ale ye diɲɛlatigɛ sɔrɔ. Nin fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ni fɛn t'i kun i man kɛnɛ, bawo hakili waswaso bɛ na, kamanagan bɛ na, hami bɛ na. O de ka jugu ni yɛrɛ ma ka tɛmɛ hali farikolola bana kan. Bana caman bɛ hadamadenw na bi minnu b'a la n'u yɛrɛ ma sugu dɔn, foyi t'a se bunahadamaden ma. Hakilina ko caya, hami, sunɔgɔbaliya, ni ti lafiya su fɛ, a ti lafiya tile fɛ. Bawo kunkolo kan ka don doni minnu kɔrɔ k'u ta, olu tali ye diyagoya de ye kunkolotigi ma. Mais ni moyen tɛ yen, moyen min bɛ se k'a to i bɛ se ka effort fourni ka se k'o doni ta, toujours a kungo na o na i b'a ye i chargelen don. Dusukun b'i wuli ka jɔ daminɛ, hakili b'i wuli ka jɔ daminɛ, ka élan ta, ka dɛsɛ ka tila ka sigi u nɔ la. O fana ye bana ye, bana min n'a ka jugu, n'a bɛ f'o ma ko kɔli bana, harijɛgɛ dɔgɔya bana, o fana ye bana dɔ ye. O la n baden, diɲɛ fɛn o fɛn solution b'a la. Ka hadamaden harijɛgɛ ko k'a jɛ, ka sira dayɛlɛ i ye. N'i y'i bolo don min na diɲɛ kɔnɔ, i b'a sɔrɔ o jɔlen bɛ k'i kɔnɔ, i bi sɔrɔ k'a la. Ka hadamaden harijɛgɛ fana k'a nakasi, i b'a sɔrɔ sababu bɛ nin bɛɛ la. N'i y'i bolo don fɛn o fɛn na, a si tɛ sira sɔrɔ i bolo. N'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ, mɔgɔnifin kan ka mun kɛ? Sababu ɲini, min ye sabu ɲuman ye, i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. N'i ye kuranɛ lajɛ, sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ, a bɛ fɔ sura in ma ko suratul waqi'atu. Suratul waqi'a, n'i y'a kɔnɔna lajɛ, i b'a sɔrɔ azimu 4 de b'a kɔnɔ. Azim, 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 azim. O azimu 4, maa min mago bɛ diɲɛlatigɛ bonya la, a nafolotigiya la, a kɔrɔta la, k'i ka ɲɛnɛmaya falen ka bɔ togo dɔ la ka na togo dɔ la, ni azimu 4 de b'a kɛ o waqi'a kɔnɔ. Waqi'a fan bɛɛ ye dalu de ye. Dalu minnu b'a la n'a bɛ adamaden ka ɲɛnɛmaya falen ka bɔ togo dɔ la ka na togo dɔ la. O tuma o azimu in bɛ baara togo di? N'i taara tijaniyaw fɛ yen, Cheikh Tijani ka kalandenw, i b'a sɔrɔ solatu dɔ bɛ yen, an b'a fɔ a ma ko solatul fatihi. N'o de ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa, ka taa bila a laban na. N'i ye waqi'a kalan, n'i sera azimu fɔlɔ ma, i b'i jɔ yen, i bi solatul fatihi, i b'a wurudi siɲɛ 500. Foyi tɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn dɛ. Siɲɛ 500. I bi segin kɔ tugun, i bi na, n'i sera o azimu 2 ma, i bi jɔ fana la, i bi solatul fatihi siɲɛ 500 kɛ. I bi segin kɔfɛ kun, n'i sera azimu 3 ma, i bi jɔ yen, i bi solatul fatihi siɲɛ 500 kɛ tugun. I bi tila ka segin fo kɔfɛ kun, a daminɛ la, ka n'a daminɛ, n'i sera azimu 4 ma, i bi jɔ yen, i bi solatul fatihi, i b'a siɲɛ 500 kɛ.
o kuma i bɛ segin i bɛ sɔrɔ ka taa sura tɔ i b'a fori n baden maa o maa ni dumɛna nin kan i bɛ fɛ ka se yɔrɔ min Ala b'i dɛmɛ i bɛ se a kɛcogo ka ca a nasiraw ka ca mais kuma dɔ la min bɛ se ka nɔgɔya e ma kuma dɔ la teliya la o ye nin ye o kuma a ye wakiya a ye to k'a kalan hali n'i ma se ka nin kɛ to i ka wakiya kalan dɔrɔn a bɛ jɔn harijɛgɛ fɔni a b'a dayɛlɛ mais ne bɛ fɛ sa ka bɛɛ dan sɔrɔ la o fana y'a dama bonda ye n'i sera o tigiw ma ɲumanya hukumu kɔnɔ o siraw bɛ yen o siraw bɛ yen foyi tɛ yen min tɛ dɔɔnin kɔnɔ foyi tɛ yen min tɛ dɔɔnin kɔnɔ nɛgɛkuru sogololen ɲɔgɔn kan o de ye mobili ye o mais dɔɔnin de y'a kɛ a bɛ ta ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ segin n'i ye mana ni nɛgɛ sogololen ɲɔgɔn kan o de ye telefɔni ye o mun de y'a kɛ e bɛ kuma mɔgɔ fɛ a bɛ lamɛn fo jamana ni jamana i bɛ vocal ci mɔgɔ ma a b'o fɛla bɛɛ fɔ miniti 5 miniti 6 mana de don ani nɛgɛ mun sera k'a kɛ ten dɔɔnin de y'a kɛ o kuma dɔnniya bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'a bilala a baara cogo ɲuman na o kuma aw minnu fana bɛ yen ni latigɛ ni lajarabiw y'aw sɔrɔ ka gɛlɛya se aw ma fɛn tun bɛ min fɛ n'i ka nafolo tiɲɛna kana taa don sira jugu fɛ kana taa don sira jugu fɛ dɛ i bɛ nafolo ɲini i denw i balimaw i masaw i kabila i jɛɲɔgɔnw olu de kama ni mɔgɔ taara fɛ yen k'i k'i den dɔ di k'u b'o kɛ wari ye wala k'i muso dɔ di k'u b'o kɛ wari ye e kan ka k'a dɔn k'a fɔ ni wari ko sera o yɔrɔ ma hadamaden i nin b'o la a ɲumanw bɛ yen olu yɔrɔ ɲini u b'a ɲuman kɛ ka d'i ma walahi i bɛ nɛɛma sɔrɔ o la e yɛrɛ ma sigi ni min ye mais da bɛ taa maga i den na wala i muso la o kuma na e ni minnu yɛrɛ ka kan ka jɛ ka hɛrɛ dun n'olu taara ka bɔ i kɔrɔ sisan hɛrɛ b'i bolo bilen o kuma na tɔɔrɔ mana bonya nin kan a bɛ nintigi pousser ka don ko caman da fɛ mais ni sira ninnu Ala kana aw don da fɛ nafolo ka di mais a ɲuman ko don dɛ wari o wari ma sɔrɔ ɲumanya kɔnɔ jɛlenya kɔnɔ kɔlɔlɔ min b'o la o tɛ hɛrɛ ye dɛ conséquence Alahu Taala k'an kisi a man ɲi ka ɲɛnɛmaya ma a man ɲi ka lahara ma o kuma an ka ɲinini kɛ jɛlenya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ o de hɛrɛ ka bon an kan n bɛ segin a kan dɔnniya faso n'a baso Mali de don diɲɛ dɔnniya o dɔnniya n'i b'a ɲini a bɛ Mali de la yan yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ ko fɔ k'a fɔ n'i taara yen nin bɛ ten olu bɛ se tan o bɛ se tan ayi anw b'a dɔn olu y'a bɔ yɔrɔ min na u y'a bɔ anw de fɛ yan mais fɛn bɛɛ n'a ɲini yɔrɔ de don ni mɔgɔ bɛ baji la ni taara i jɔ kɔlɔn da la i bɛ baji sɔrɔ yen wa e mɔgɔ bɛ kɔgɔji ji de la e taara i jɔ bada la i b'o sɔrɔ yen wa a n'a tɛ yen est-ce que kelen don a bɛ Mali la a ye gɛrɛ mɔgɔw la a y'aw majigin mɔgɔw ye a ka ca Ala fɛ e bɛ jɔ tuuni dɔ la dɛ e bɛ ka min ɲini n'i ye avion ta k'a ɲini san 20 san 30 n'i m'a sɔrɔ
o bɛ e yɛrɛ kɛrɛfɛ net mais n'i jɔ n'o la a bɛ kɛ baara ye kuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kanda hɛrɛ Ala k'a da an ma Ala k'an lawasa Ala k'an kɛ an yɛrɛ kun fɛ Ala kira bonya kama sallu ala rasulillah karim hadha wassalam.